Bamananw ko kuma fɔlenkɔrɔ tɔ ko o ye dalama ye. Aw ɲɛ bɛ ni so dagabana minnu na. Tunga lafiya de ni so dagabana ye ni k'a jɔ an ka tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan ni olu ye danaya ta k'a da tunga lafiya kan. Nin so in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu de fɛ yen nɔ. E maa min bɛ yen nɔ k'i b'a fɛ ni ka terrain sa tunga lafiya maaw bolo o ka nɔgɔ. Terrain bɛ tunga lafiya maaw bolo Banankɔrɔnikaw fɛ yen nɔ min n'u bɛna kɛ cité hectare 3 o de sanfɛ. Terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye wa 15/20 o de do. Sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 i bɛ se k'a sara dɔɔni kalo 12 kɔnɔna la i bɛ euro wari 573 ni ka o bɔ walima kalo 18 i b'a sara dɔɔni euro wari 382 i bɛ o bɔ o bɛ bɛn kalo 18 ma a dɔgɔdɔgɔnin saralen kɔfɛ terrain ale bɛ k'i ta ye ne maa min y'a dɔn k'a fɔ ko sɛbɛn wari miliyɔn 4 ani 500,000 bɛ i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se ka i ka wari sara terrain ale bɛ k'i ta ye aw maa minnu fana bɛ yen nɔ k'a fɔ aw tɔgɔla terrain bɛ aw bolo terrain ninnu papier ye titre foncier walima permis d'occuper o de do i b'a ta k'a di tunga lafiya maaw ma i n'a fɔ aw ɲɛ bɛ ja minnu na cogo min na u b'a jɔ ni ka a di ma ka sɔrɔ i ma tɔɔrɔ o tuma la tunganage minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan tunga lafiya nana aw lafiyali o de kama walasa sojɔko la aw kana degun sɔrɔ cogoya min na ne mɔgɔ min bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ sa o tuma la an wele an ka numéro whatsapp kan 00336 41 94 03 80 walima 00223 72 18 42 47 tunga lafiya maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna bɛ se ka u ni kanso sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la cogoya min na. Bi alamusa ye utukalo tile 24 san 2023 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la kunnafoni min b'aw sigi k'a ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin sanfɛ tɛnɛ fo ka taga se juma ma o waati selen ni a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛla Kokala Mayiga ye utukalo tile 22 san 2023 fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale kɔni bɛ taasira ni ka o yira maaw la n'an ko ma nanzarakan na ko gidu olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka taa minisiri ɲɛmaa ale yɔrɔ la minisiri min fana tun bɛ a kɛnɛ kɔnɔna la sa o de ye minisiri min ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka seko ni dɔnko koɲɛw olu ma ni o ye Andogoli Gindo ye ale tun bɛ kɛnɛ in o kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko kabini san 2012 olu kɔni ka baara o jɔlen do a bɛ san 11 bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ko gidiw yɛrɛ kɔni tɛ ka baara kɛ an ka jamana o kɔnɔna la o de la sa u kɔni ye u kunda an ka minisiri ɲɛmaa kan ko n'o kɔni bɛ se ka dɛmɛ don u ma walasa u ka se ka u ka baara ni ka o daminɛ u cakɛɲɔgɔn dɔ yɛrɛ kɔni fana bɛ yen nɔ o ye lujuratɔ ye u taara ni o y'u fɛ ni ka a yira an ka jamana marabagaw la k'a fɔ ko o kɔni mago bɛ dɛmɛ na an ka minisiri ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ye ale sɔgɔ a dusukun na ko k'a lajɛ u ka fara ɲɔgɔnkanw ni ka olu kɛ k'a kɛ sɛbɛnfura ye ka o di u ma u bɛna a lajɛ ni ka dɛmɛ don u ma minisiri ɲɛmaa ka fɔ la ko olu kɔni bɛ jamana in kɔnɔna la u ka laɲini ye fɛn min ye o de ye ka se ka jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nimisi wasa. Bingani wale kɔni ale bɛ ka kɛ an ka jamana cɛmancɛ bolo yan fan fɛrɛ la ni o ye Mopti ni Banjangara ye a dugulamaw yɛrɛ kɔni bɛ ka bɔ u sigiyɔrɔ la ni ka taa u sigiyɔrɔ la lakana bɛ yɔrɔ minnu olu la sɛnɛkɛlaw olu y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni olu tɛ ka se ka sɛnɛ kɛ k'a sababuya kɛ lakanabaliya o ye u ka dugu o kɔnɔna la sofarakaw fɛ yen nɔ sofara ale bɛ jɛnɛ o lamini na sɛnɛkɛla dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale y'a yira k'a fɔ ko bagabagalisen yɛrɛ masa ale yɛrɛ kɔni jɛra sɛnɛ kɔ ɲina k'a sababuya kɛ u bɛ ka siran kɔrɔgɛlɛn diinɛ tigilamaw olu ɲɛ ko hectare 10 o de kɔni bɛ ale bolo ni a kan ka sɛnɛ kɛ a kan ko nka ɲina hali hectare 1 ale ma se ka sɛnɛ kɛ o kan. Marafɛntigi 10 bɔɲɔgɔnko minnu ni olu kɔni ma lakodɔn fɛn min ye Togolakura dugutigi ka ladiliba ye u ye kisɛ kɔni ni ka o ci o la utukalo tile 21 tɛmɛnen Kɔlɔngo ale bɛ Masina o lamini na serebolomaw olu y'a yira k'a fɔ ko kisɛ kɔni kɛra maa min na ale kɔni tun bɛ ka taga ni ɲɔ de ye a ka dugu o la o kɔni kɔnɔna la sa ni maa ninnu kɔni ye kisɛ ci a la ɲɔ minnu tun b'a bolo sa a ɲɔ bɛ t'i jɔ ɲɔ bɔrɔ 40 o bɔɲɔnko la u ye kisɛ k'a la wagati min na serebolomaw olu ka fɔ la ko ni ɲɔ bɔra in bɛɛ lajɛlen taara
ya foilakaw kɔni be k'a yira k'a fɔ ko balofɛn kɔni sɔngɔ ka gɛlɛ olu ka dugu kɔnɔ ni wagati na ko kaba bɔra kilo 100 o be ka feere sɛbɛwari 4,000 olu ka dugu o kɔnɔna la fɛn min ye ɲɔ ye o bɔrɔ fɛnɛ kilo 100 o be ka feere sɛbɛwari 8,000 tulu bidon litiri 20 o fɛnɛ be ka feere sɛbɛwari 7,000 ani 600 dɔrɔmɛ 50 la nin kɔni ye gɛlɛya ye ka ɲɛsin olu ka dugu ma ko fɛn min ye jaba yɛrɛ fɛnɛ sa k'ale kilo fana be ka feere sɛbɛwari 200. Denmisɛnnin 2 n'olu be so kelen o kɔnɔna la kelen si be t'i jɔ san 16 kelen si be t'i jɔ san 15 santuru filanan o sigida o la a yirala k'a fɔ ko nin denmisɛnnin ninnu kɔni tora ji la utukalo tile 22 sankaw olu fɛ yen nɔ denmisɛnninw somɔgɔw ka fɔ la ko nin denmisɛnnin ninnu kɔni tun bɛ ka misiw ni ka olu de la kɔlɔsi olu yɛrɛ kɔni bɔra u denw ka saya o kalama kɛnɛya tigilamaw olu ka fɔli la ka sababuya kɛ u ye den 2 ninnu kɔni furu ye ni ka o ta ka taa n'o ye dire Yesu maraso o kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko denmisɛnnin dɔ fana san 5 bɔnɛna ani na sawnekaw fɛ yen nɔ utukalo tile 20 san 2023 k'o fana tora jiri la. Conseil national de la transition ni o ye CNT a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ye maa 4 kura ni ka o sɔrɔ u ka cakɛyɔrɔ o kɔnɔna la ka sababuya kɛ maa dɔw be yen nɔ olu kɔni ye baara ni ka o bila dɔw fana be yen nɔ kɔni an dabama ka wele sera olu ma maa minnu kɔni ye olu nɔla bila Salifu Keita ni ale ye an ka dɔnkilidalaba ye n'ale yɛrɛ kɔni ye wala ka o sɛmɛ CNT o kɔnɔna la maa min ye ale nɔla bila sa o de ye Mahamana Tiɲɛta ye ala ma hinɛ na Adema PSG ɲɛma ale la sa ni o ye Marimaca Jara ye ale fana nɔla bila la ni Umar Maiga ye. Ni wagati na an ka jamana ni Faransi kɔni tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ Air France yɛrɛ kɔni ye a ka pankuru kɔni nali an ka jamana kɔnɔna la ni ka o ɲɔngiri ko o kɔni be tali kɛ fo utukalo o laban na an ka jamana marabagaw kɔni y'a yira Faransi la k'a fɔ ko fɛn min ye Air France kɔni fana tɛ pan an ka jamana o kunna ko fo octobre kalo o kɔnɔna la. Mbe k'a fɔ sanga a n'a ka wagati ko jaba kɔni ale sɔngɔ o ka gɛlɛ ko dɔ faralen no jaba sɔngɔ kan Maroko kɔni ye a ka jaba labɔli a ka jamana kɔnɔna la ni ka o bali kana Afrique jamanaw olu kɔnɔna la ka sababu kɛ ko jaba yɛrɛ kɔni ka gɛlɛ olu ka jamana o kɔnɔna la ni wagati na ka kɛ ni jaba kɔni gɛlɛyali ye sa o nɔ bɛ bɔ Maroko jamana la Maroko yɛrɛ kɔni ale y'a ka sira ni ka datugu fɛn min ye pomme terre ka taga se Maroko jaba ma olu kɔni si tɛna don Afrique jamana o kɔnɔna la. Amita ko kan kibaru la amita ilusukaw ka jamana o kɔnɔna la Wagner ale ɲɛma ni o ye Evgeny Prigoni a yirala kunu jamana marabagaw fɛ k'a fɔ ko a kɔni tun bɛ pankurun dɔ o kɔnɔna la maa tɔn bɔɲɔngo pankurun kɔni bɔra ka bin ni u ye u bɛɛ lajɛlen kɔni nin tora la kunu arabadonya o la aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin Wagner ɲɛma in yɛrɛ kɔni ko juin kalo kɔnɔna la ale kɔni tun y'a laɲini ni ka dansigi Vladimir Putin na ale ka fanga la. Mali kunnafoni jabaran na jabo aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damarama de bi ni k'a da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan tunga lafiya de an ka kunnafoni ale jukɔnɔma don dɔ ni wagati na terrain bɛ tunga lafiya ma u bolo banakɔrɔnikaw fɛ yen nɔ terrain kelenkelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 sɛbɛwari miliyɔn 4 ani 100,000 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 500 ni 73 fo kalo 12 walima kalo 18 euro wari 700 ni 82 ni kilala terrain sara la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min bɛ yen nɔ sa ko terrain bɛ i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ i bɛ se k'i sen tunga lafiya ale ka ni o ye Paris san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna o kuma la sa e maa min bɛ fɛ ka villa simple walima ka étage jɔ villa simple ale tɔ ye miliyɔn 26 ye a Paris sɔngɔ la sa o ye euro wari 500 ani 80 kalo kalo i bɛ o sara étage ye miliyɔn 42 ye ale euro wari ye 780 euro ye o kuma la sa tunga lafiya nana tungarange olu lafiyali kama appartement fana o bɛ yen nɔ o ye sɛbɛwari miliyɔn 24 ye kalo kalo i bɛ o fana sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la o kuma tunga lafiya ale nana tungarange olu lafiyali kama an ka nɛgɛjuru sira 72 18 42 47 walasa ka se ka kunnafoni wɛrɛw ni ka olu sɔrɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.